k'an bɛ sababa ma ala k'an ka dɔnnibaw kɛ ala ɲɛsiranɲɛbaw ye k'u kɛ kaaribaw ye k'u kɛ tiɲɛtigiw ye minnu bɛ jamanadenw ka hakɛ ɲini tiɲɛ kan gouvernement cira président démissionné na assemblée nationale cira nka sa cita tɔ ye kelen ye an b'a ɲini ni ala sɔnna a ma u k'u teliya o fana ka ci ɲuman ɲuman ka sigi o ye jumɛn ye o conseil min bɛ yen bi an yɛrɛw b'a la dɛ o conseil min bɛ yen bi fɔlɔ-fɔlɔ o conseil tun ye o conseil islamique ye mais o conseil min bɛ yen bi o conseil IBK de bɛ yen bi n'a ma ɲɛ ni IBK taara o kuma o conseil IBK yɛrɛ fɛnɛ k'a ka ci ka bɔ yen o conseil islamique ka sigi o conseil islamique min bɛ silamɛw ka hakɛ ɲini tiɲɛ kan o conseil islamique min bɛ kuma silamɛw ka hakɛ ka tiɲɛ kan o conseil islamique min bɛ jɔ jamana ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ kan laadiriya kan ala ɲɛsiranya kan o conseil ka labɛn joona n'o tɛ o conseil min bɛ yen bi n'an bɛɛ b'o kɔnɔ o tɛ o conseil islamique ye mali silamɛ bɛɛ t'a la o kumana o conseil min bɛ yen bi o ye IBK o conseil de ye o kumana IBK taara o conseil IBK yɛrɛ fɛnɛ k'a ka taa o conseil islamique ka sigi a yɛrɛ yɛrɛ silamɛ bɛɛ bɛ jɔ min na silamɛw bɛ jɛ ka min sigi o conseil min tɛ sigi ni président k'i to sanfɛ ka téléphone ci ko a ka kɛ tan o conseil min tɛ sigi ten min bɛ sigi ni silamɛw ka bɛn ye min bɛ sigi ni silamɛw ka kelenya ye min bɛ sigi ni silamɛ bɛɛ k'a fɔ k'an bɛ nin fɛ yen o conseil ka sigi n bɛ ka min fɔ a ma lakale n ye dɛ wa n m'a mɛn kare kɔnɔ ne yɛrɛ y'a membre dɔ ye wa n b'a la a kɛra kɛcogo min na n b'a bɛɛ lajɛlen kalama o kuma na maa kelen tile tɛ diɲɛ ban o non maa kelen tile tɛ diɲɛ ban n'a ma ɲɛ ni IBK taara o kuma na IBK o conseil fɛnɛ k'a ka taa IBK nɔfɛ o kuma na an b'a ɲini o conseil islamique fɛɛrɛ ka kɛ o ka sigi ala k'an ɲɛ ka d'a ma ala ka bɛn sabati jamana kɔnɔ ala k'an kɛ ka ɲɔgɔn kanu ala k'an kɛ tiɲɛtigi ala k'an kɛ kaariba ye ala ka jamana basigi ala ka jamana sa yɛrɛ kɔrɔ ala ka don an n'an juguw ni ɲɔgɔn cɛ a dogolen n'a bangenen bɛɛ lajɛlen ala k'an wasa ala k'an kan hɔrɔnya ala k'an da k'an yɛrɛ ye ala kɛra hɔrɔma n'a barika kosɔn sɔli ala muhamadi wasalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh aleykum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillahi an bɛ ala fo an bɛ ala barikada an bɛ ala waleɲuman dɔn a fɔ ala ma ko a ni ce ala min y'a fɔ a b'a kɛ ale de ye faalu lima yuridu ye fanga jugu min ni yɛrɛ sago kɛ fanga min tun b'an kun na ni dingo kɛ fanga min tun b'an kun na ni alahu ta'ala sɔnna k'o ta k'o bɔ an ka jamana kan an b'a fɔ ala ma ko ala ni ce an bɛ se k'a fɔ ala ma ko a barika k'a fɔ ala ye ko ala alhamdulillahi rabbil alamin ka sɔli ka t'i ka kiraba muhamadu ka sallallahu alayhi wa sallam ala y'a sababu ɲuman don an ka finitigi minnu na an bɛ dugawu k'u ye ya rabbi allah ala k'anu kisi ala k'anu tanga maliyɛn bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ min kun bɛ mɔgɔw ka bɛɛ y'a dɔn sa kabi ala ka diɲɛ da fanga ma bosi ni bosi cogo in na fɔlɔ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ kun degunnen don wa bɛɛ kun tɔɔrɔlen don fanga in ka tɔɔrɔ sera bɛɛ lajɛlen ma a ka degun sera bɛɛ lajɛlen ma a ka tɔɲɔ sera bɛɛ lajɛlen ma wa fanga in yɛlɛmali a diyara mali hɔrɔn bɛɛ ye wa a diyara mali silamɛ bɛɛ ye an b'o fɔ n'an da camancɛ ye hali an da ti yɛrɛ o la n'i ye min ye ko o ko la i b'a sɔrɔ i bɛ ka k'o fɔ kunni dɔ de kɔsɔn o dɔnnen don mɔgɔw o dɔnnen don kaban o nka sa an ka finitigiw an b'u fo ala ye sababu ɲuman don olu minnu na an bɛ finitigi bɛɛ lajɛlen fo a sanfɛma n'a dugumama an b'u bɛɛ lajɛlen fo maa ma se n yɛrɛ ko in na ala ka hɛrɛ k'i ye ya rabbi ala k'anu wasa u ye denu jugu ni hami jugu ta ka bɔ jamana denw kan ala kana don nin daw yɛrɛ k'u tɛ se doni min kɔrɔ fiyewu ala k'u ɲɛw kɔlɔsi wa ala k'u kow kɔlɔsi u ye ko in labɛn min kɔnɔ hakilisigi min kɔnɔ
ɲɔn faamu min kɔnɔ ko to ɲɔn dala min kɔnɔ an b'a ɲini u fɛ u ka to bɛɛ gelen don hakili sigi a n'o da ɲɔgɔn na kiri an b'a ɲini u fɛ u ka to kɔnɔ ni ala sɔnna a ma jamana in bi jɔ wallahi mali tɛ jamana gansan ye wa danga tɛ jamana in kɔ dɛ dugawu de bɛ jamana in kɔ maa dangatɔ de ma sigi jamana in kɔnɔ i ta bi tiɲɛ n'o tɛ jamana in da tɛ tiɲɛ o maa halakilen de ma sigi jamana in kɔnɔ ala bi halaki mɛ ala tɛ jamana in halaki fiyewu maabaw de ye dugawu kɛ jamana in ye o wa u maa ba ɲɔgɔn na u balolen don halisa minnu y'o waliju sin min olu tɔw bɛ dugukolo kan halisa ala tɛ sɔn mali dugukolo ka maa ɲumandanya o sɛgina ahamadu hamaulahu ye dugawu kɛ ni jamana in ye sɛgɛ alhaji umaru talu ye dugawu kɛ ni jamana in ye ɲaro karamɔgɔw dan bɛ nin dugukolo in de jukɔrɔ alifa abubakari karaba daw dan bɛ nin dugukolo in de jukɔrɔ ahamadu bambaw dan bɛ nin dugukolo in de jukɔrɔ dugukolo in tɛ jamana gansan ye wallahi jamana in tɛ jamana gansan ye wa nin jamana in tɛ jamana halakili ye a bɛ fɔ yan de kuma ko manden sɛnɛgali fa dɔ tun b'o la laginɛ fa dɔ tun b'o la gana fa dɔ tun b'o la burukina fa dɔ tun b'o la côte d'ivoire fa dɔ tun b'o la a tun bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ ma manden ni maa ɲuman ninnu taamana ka so o yɔrɔw la wallahi an karamɔgɔ n'i bɛ taariku kalama i tɛ tulonkɛ nin yɔrɔ ninnu na i tɛ tulonkɛ nin yɔrɔ ninnu na an bɛ min fɔ finitigiw u ka bɛn u k'u hakiliw fara ɲɔgɔn kan halisa ko min ni ala y'a fanga d'u ma nin ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ dɛ fanga ka bosi mugu ma ci ɲɔgɔn na bere ma ta ɲɔgɔn fɛ marifa ma ci ɲɔgɔn na ɲɔgɔn sama ni foyi ma y'a la a bɛɛ lajɛlen kɛra kodɔn ni hakili ni basigi kɔnɔna na faama yɛrɛ k'a dɔn n'o ye fanga kɔrɔ tigilama ye a yɛrɛ k'a dɔn jɔn ko ala fanga ka bosi e ma kumakan mɛn dɔw farala ɲɔgɔn kan musonin dɔw nin ye kabako da ye ninnu yɛrɛ k'a ka maloya u yɛrɛ ma o bilahi k'a ka maloya u yɛrɛ ma maa damadɔni maa miliyɔn 20 jamana kɔnɔ halaw tɛ maa 20 bɔ aw ka fara ɲɔgɔn kan k'o ye aw de tɔɔrɔ hali n'i ye ninnu ye yɛrɛ b'a dɔn c'est à dire ninnu yɛrɛ bɛ ko lagosi quoi olu yɛrɛ a taara ka taa président lagosi de an bɛ min fɔ dɔrɔn o de ye dɔrɔn fanga bɛ minnu bolo bi maa m'u kala a la o ala de y'u kala a la wa ala de y'u bilasira n'a ye wa ala de y'u nujuru minɛ u ka ko in dilan ni ala ka dilanla ye u k'a dilan ni kodɔn dilanla ye u k'a dilan ni hakili ka dilanla ye n'o bɛna kalifa sibiliw ma ala k'o kɛ maa ɲɛnama ye wa ala k'u yɛrɛ kɛ maa ɲuman ye ala kana jamana in di i bɛ ka ɲɔgɔnna ma tun ala kana mali di i bɛ ka ɲɔgɔnna ma tun ala kana mali di i bɛ ka ɲɔgɔnna ma tun an b'a fɔ an ka finitigiw ye u k'u kɔlɔsi fanga jugu minnu tɛmɛna u don b'a fili la a fɔlɔ o y'an ka jamana karamɔgɔ dɔw ye dɛ u k'u kɔlɔsi o karamɔgɔ fasɔn ninnu na karamɔgɔ minnu bɛ boli ka taa don u kan k'u yɛrɛ kɛ u ɲin ye k'u yɛrɛ kɛ u ladibaa ye k'u yɛrɛ kɛ u dɛmɛbaaw ye u k'u yɛrɛ kɔlɔsi olu de ye fanga tɛmɛnen bɛɛ lajɛlen bila fili kɔnɔ u k'u yɛrɛ kɔlɔsi o karamɔgɔ fasɔn ninnu na u k'u ɲin n'u jugu woloma u k'u farikolo bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'o kɛ tulo ye ka tulo in bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'a kɛ hakili ye ka bɛɛ lamɛn ka bɛɛ ta faamu nka u kana bɛɛ ta kɛ jugu minnu minɛna ani jugu minnu binna jugu dogolen ka ca ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan mɛ walahi jamana in tɛ halaki walahi jamana in tɛ dafiri ni mɔgɔ mɔgɔ ŋaniya o ye ala b'e de halaki wa ala b'e de ta ci an bɛ dugawu kɛ maa ma ye ŋaniya ɲuman siri ni mali ye ala ka hɛrɛ k'an ye maa ma ye jamana in kanu ni hɛrɛ ye ala ka hɛrɛ in k'an ye tigilama ye nka maa ma y'an ka jamana kanu ni tɔɔrɔ ye ya rabbi ala ka tɔɔrɔ in da e la ye k'a ɲini alahu ta'ala fɛ ala ka bɛn sabati jamana kɔnɔ fanga jugu binna jamana sisan an b'a lajɛ mun de k'an ka kɛ donc an b'a ɲini an ka taa ɲɛfɛ de mun k'an ka kɛ sisan mun y'a fanga kɔrɔ in nege bɔ an na mun y'a goya an ye o tuma na an b'a ɲini maa kura minnu bɛ yen bi u k'u hakili to olu de la mun ye kɔrɔlen nege bɔ
fɛn min ye kɔrɔlen nege bɔ n'i y'o dɔn o tɛ e kura sɔrɔ o kumana baara in ka kɛ ni hakili ni kodɔn ni faamu ye finitigiw fini bɛ ta ni layidu min ye o de ye nin ye fini takun layidu de ye k'a fɔ n bɛ jamana ni jamanadenw bolo fɛnw kɔlɔsi bin tɛ k'u ka u ti tɔɲɔgɔn ɲɛna donc ni finitigiw y'o layidu ta ka tila k'o layidu waleya an b'o fo maa minnu b'a fɔ nin ye coup d'état ye coup d'état ti nin ye o non jamanadenw de wulila an y'an ka hakɛ ɲini wa an ka hakɛ minɛna ka d'an ma ni ala ka dɛmɛ ye an b'an ka cɛkɔrɔba n'an karamɔgɔ n'an ka alimami an b'a fɔ Sheikh Mahamud Diko an b'a fɔ a n'a nɔfɛ maaw bɛɛ lajɛlen an b'o fɔ an b'o barikada mɔgɔ o mɔgɔ sen yɛrɛ nin ko in na bɛɛ ti kɛnɛma maa ye sokɔnɔmɔgɔw tun bɛ yen o sokɔnɔmɔgɔw tun bɛ yen ko in bɛɛ ti dilan kɛnɛma o sokɔnɔmɔgɔw tun bɛ yen minnu kun bɛ kɛnɛma an b'o fo an karamɔgɔ Mahamud Diko n'a nɔfɛ mɔgɔw olu minnu kun bɛ kɛnɛma ala ka hɛrɛ k'an n'u ye ala k'an n'u wasa belebele dogolenw an b'o fo an ka cɛkɔrɔba bɛ yen Ashrafa Shurafa'u an ka sirifikɛ an b'a fɔ an bɛ dugawu ɲini a fɛ ala k'an n'a wasa ala ka hɛrɛ k'an n'a ye an ka cɛkɔrɔba bɛ yen ala sɔnna waliyu min ye Sheikh Lansana Kanɛ Sheikh Lansana Kanɛ ka foli b'an yɔrɔ la ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu k'an ye u ka dugawu kɛ jamana ye bɛɛ ye dɔ kɛ o Alhaji Musa Karabɛndaw bɛ yen bɛɛ ye dɔ kɛ kow bɛ yen dɛ n ka cɛ n'i tɛ kow de dɔn i tɛ kow de dɔn ko bɛɛ tɛ tiɲɛ ye nka ko bɛɛ lankolon tɛ ko tɛ ko bɛɛ lajɛlen la nka ko bɛɛ tɛ gansan ye dɛ n ka cɛ o kumana ko n'u cogow don ni ala sɔnna a ma a bɛ ɲɛ ni ala sɔnna a ma a bɛ ɲɛ kow ye tiɲɛ ye wa kow ye tiɲɛ ye ni tiɲɛ t'i bolo walima i tɛ tiɲɛ dɔn walima i tɛ ko dɔn ko bɛ minnu bolo ko t'olu ta la tugu kotigiw kɔ ɲin t'i da gɛsɛtigiw ka kɛlɛ k'i da bɔ a la ala k'an bɛ sababa ma ala k'an ka dɔnnibaw kɛ ala ɲɛsiraɲɛbaw ye k'u kɛ kaaribaw ye k'u kɛ tiɲɛtigiw ye minnu bɛ jamanadenw ka hakɛ ɲini tiɲɛ kan gouvernement cira président démissionné na assemblée nationale cira nka sa cita tɔ ye kelen ye an b'a ɲini ni ala sɔnna a ma u k'u teliya o fana ka ci ɲuman ka sigi o ye jumɛn ye o conseil min bɛ yen bi an yɛrɛw b'a la dɛ o conseil min bɛ yen bi fɔlɔ o conseil kun ye o conseil islamique ye mais o conseil min bɛ yen bi o conseil IBK de bɛ yen bi n'a ma ɲɛ ni IBK taara o kuma o conseil IBK yɛrɛ fana k'a ka ci ka bɔ yen o conseil islamique ka sigi o conseil islamique min bɛ silamɛw ka hakɛ ɲini tiɲɛ kan o conseil islamique min bɛ kuma silamɛw ka hakɛ ka tiɲɛ kan o conseil islamique min bɛ jɔ jamana ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ kan laadiriya kan ala ɲɛsiranya kan o conseil ka labɛn joona n'o tɛ o conseil min bɛ yen bi n'an bɛɛ b'o kɔnɔ o tɛ o conseil islamique ye mali silamɛ bɛɛ t'a la o kumana o conseil min bɛ yen bi o ye IBK o conseil de ye o kumana IBK taara o conseil IBK yɛrɛ fɛnɛ k'a ka taa o conseil islamique ka sigi a yɛrɛ silamɛ bɛɛ bɛ don min na silamɛw bɛ jɛ ka min sigi o conseil min tɛ sigi ni président k'i to sanfɛ ka téléphone ci ko a ka kɛ tan o conseil min tɛ sigi ten min bɛ sigi ni silamɛw ka bɛɛ ye min bɛ sigi ni silamɛw ka kelenya ye min bɛ sigi ni silamɛ bɛɛ k'a fɔ k'an bɛ nin fɛ yen o conseil ka sigi n bɛ ka min fɔ a ma lakale n ye dɛ wa n m'a mɛn kare kɔnɔ ne yɛrɛ y'a membre dɔ ye wa n b'a la a kɛra kɛcogo min na n b'a bɛɛ lajɛlen kalama o tuma na maa kelen tile tɛ diɲɛ ban o non maa kelen tile tɛ diɲɛ ban n'a ma ɲɛ ni IBK taara o tuma na IBK o conseil fɛnɛ k'a ka taa IBK nɔfɛ o tuma na an b'a ɲini o conseil islamique fɛɛrɛ ka kɛ o ka sigi ala k'an ɲɛ ka d'a ma ala ka bɛn sabati jamana kɔnɔ ala k'an kɛ ka ɲɔgɔn kanu ala k'an kɛ tiɲɛtigi ala k'an kɛ kaariba ye ala ka jamana basigi ala ka jamana sa yɛrɛ kɔrɔ ala ka don an n'an juguw ni ɲɔgɔn cɛ a dogolen n'a bangenen bɛɛ lajɛlen ala k'an wasa ala k'an kan hɔrɔnya ala k'an da k'an yɛrɛ ye ala kɛra hɔrɔma n'a barika kosɔn sɔli ala muhamadi wasalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh